production jabarani la jabaro malikono malikoka amala doniya ka fɔ ko ni aka émission mandiri no ye micro trottoir ye jemkai abilla wale aw demso aw balmamso labati duniya fɛ bi an wulila ka don dugu kɔnɔ ni thème jumɛn o de ye Mali ni Burkina jɛra ka fɔ ko ni CEDEAO ye Niger attaqué olu fana be CEDEAO attaqué yala jamanadenw ka hakilina kɛra fɛn jumɛn an donna dugu kɔnɔ an ye min sɔrɔ ka da o kulo kan o filɛ ni ye. Bon, selon moi, depuis l'intervention militaire en Libye, donc si on laisse faire CEDEAO Fanaga Niger attaquer, donc ça peut nous atteindre encore à nouveau. Donc c'est une bonne idée. Nambé Geraka au contrecarré, donc on peut gagner cette guerre. Bon, ne ka hakilina na farafin bɛɛ ye kelen CEDEAO mɔgɔw ye min fɔ o y'u ka hakilina de fɔ an ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ka sigi ka fɔ kɛ a bɛ ɲɛ cogoya min na a baara ka kɛ ten na intervention militaire vraiment ne minɛ ba ne fɛ la tɛ mais a simina jɛɲɔgɔnw min ye Burkina ani La Guinée ye a bɛɛ faralen no ɲɔgɔn kan ko ka an bɛ jɔnya mina Faransi bolo walasa an ka se ka bɔ o la intervention militaire kɔni a n'a kɛla a man di n ye mais u ka sigi ka fɔ kɛ o le ɲɔgɔn tɛ ne kɔni ka fɛla. Ya klero kan uko kera de kasa dana anu ni tabani ne ka hakilina kɔni tiɲɛna an bɛ Mali kɔ an ka Maliba de ka di an ye an bɛ Mali kɔ ni Mali y'a bila yɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ yen kan mais n ka foli lase an ka président Assimi ma a k'a jilaja nin ko in fɛ kosɛbɛ. Bon, ne ka hakilina kɔni baasi tɛ bon vraiment kɛlɛ kɔni vraiment ye dɔ k'o la mais an ka essayer fo ka bɛn quoi o de ka ɲi quoi mɔgɔ tɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ mɔgɔ kana fɛn kɛ sitanɛ la sitanɛ man ɲi quoi sitanɛ man ɲi u ka essayer u ka fo ka bɛn k'a la ne bolo c'est mieux quoi yeah u ka fisa ni kɛlɛ ye quoi k'an bɛ fara dɔ kan ou bien halisa an bɛ kɛlɛ kɔnɔ an ka tila ka don kɛlɛ wɛrɛ kɔnɔ vraiment ça me plaît pas quoi. À cause de ça, ne m'en faut quoi. On a beau qu'elle est qu'on a quoi, on a que si il y a fort une fin de quoi. Ne boulot de cadrer quoi. Mais bon, nous comment revenir faire fort. Ne hakilila kɔni fɛn min u ka nin communiqué in kan u ka essayer ka sigikafɔ kɛ ni sigikafɔ ma fɛn fɛn ɲɛ kɛlɛ tɛn'o ɲɛ u b'a daminɛ de dɔn mais o t'a laban dɔn o ɲuman ye min ye u ka sigi ka essayer u ka ɲɔgɔn faamuya la quoi o de ye ne hakilila ko kan. Mifa production kanubagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw yɛrɛ bɔra sisan nɔ k'a ye jamanadenw ye hakilina min sɔrɔ ka da an tulo kan aw yɛrɛ ka hakilina ye mun ye aw minnu bɛ ka an suit sur YouTube a y'o bila commentaire la nka a kana ɲinɛ fɛnɛ ka abonné an ka chaîne mandi la n'o ye Mifa production ye ani j'aime baden ka an dɛmɛ k'a partager fana a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ.